kono mali kuna fon la jebaw anga folwe aw bela jale ka sangani aw wakati chwe aw bismillah bi aw ka jam kan kene kan no ye bi mayay re kon nanasa amna kuma minga we pari ni do wawle ko ton so be fara nyo ngam ke ka wari fara nyo nga ka che ka di ma kelima bi amna kuma rika de gunju mami pare boka wari wa be sarawa nala sonama amna ndado ni bela ka wala o kumi yere kon nanasa anga wule sirambama amna kuma dama aga to ni jam ko fo bela jele yana ani foli kam bafe ko la se jamama ene ya tumane ba taro se si ito ni jam mito ko Aida ni jam yi borj foli ga ni memi bolu kala se la me ba bela jele ma nga foli ga me la me ba nga foli be la me ba be mali kono mali ko bela jele fu beni nyawma si fege foli era temene ko fesa anga bi jam ngano bi tonga yere yi tombay am bi fega nyini ngali kila depuis wakati jume yibe tonye mayala ambe par nebe par bayala abe 112 bosta debe atrebu 501 sou jora ambe par bayala sula yaw me hagil na nyere na chugudi ga jama fara nyonga bo hagil na ina ni mo chama badi ka hagil na e ka fara nyonga ko sugu kurare do jamate sugu kono mo te na sula anga pari alaje ka parke na yi war fara nyonga amadi mo kelema o ku a jago kuye wala par ante décourager na la sugula ante sugu kura ko ka chan jamate na sugu fe on fana manogo donc aya hakilina di fara nyonga sa jamani sugu neni sugu de umbe ka parisigi dongo do amba dalaje amadi mo kelima pari folo yere sigile wari be ni wanani donc anana bula upi wa keme dongo do keme wanani mo kelima ache anana bula anana ke keme fla o keme fla damne na wa woro fo malantara si fo watan flama atena jama jara dongo do mo kelima ache me adegun acha do be nu ya che ta sarabli do be nu e pari re che obe tunu pe unela do be fana nu e klikelen sara usaka kli duru ke uta sara do be fana kli fla uta sara mania famora parin ka fo dongono che ko kilo be fe me auta e dungo do abe war fara nyonga dungo do aba che kadimo kelima awo antaw dongo comme sugude do amage jago kuye okay madola avec kalu kelen don madola natara watan flanna ata kalu flala amancha kalu flala kalu kelen kalu kle binani ubi kle bisaba o wa woro e o mo bisaba keme flala okay ni yalim mini fesano ka fo komi yere ku da do ka digun do la ka fo o ka fe digun wara jubembe au ka parnye mayala digun wara mbanga do be yake komi jonya comme pression be jonya ki kan yere di pari war la maradi awni bien tukuta kele bien tukuta e dongoro ubina warim ne keme ni keme di kalula wa saba ulube wa keme wala o yuluga marasare ni keme fladi ube wa woroma ube keme fla bwala ni be keme nande sarafana kalula ube keme nan bwala bon pari fana ame pari dalaje ka duma doro me utadi do yerali anche utafo o ya digundo yi o kelen fana do be na ke do bi ni joki do ya yere kuko iko ka pardi imadi donc binu jobi do ya ko chama ba kono kwa mais est-ce que ko fali ba ko pari na ou bien abitirasi de ga bicha to wodi na fasa na e wari fara nyonga ko fali bala c'est ça ni pari koro bana ni pari kura na commencer mo be binga fo karsa ibe pari folo dia be flanandia ibe sabanandia abe comme nere pari bay ka fo kunere be pari folota
a man ca parce que mɔgɔw mana n'u ma kasini ye dɔrɔn mɛ hinɛ mɛ wari ta ka d'u ma pari fɔlɔ ta ka d'u ma n'o tɛ pariba dɔw bɛ yen nɔ olu b'u ka pari fɔlɔ cɛ o bɛ yen nɔ o ye fɛn ye an nana ka na kɛ komi sugu kɔnɔna de don ko fɔli in nana ka na tiɲɛ an nana ka na fara ɲɔgɔn kan k'an k'a kɛ ka dɔ di komi an ka sugu arrange ye fila ye arrange fila de don anw ɲɛsinnen don minnu ma olu ko an bɛ fila ta an bɛ fila d'olu ma bon dongabɔla dɔw fana bɛ yen nɔ na sanaw pari jara olu ye olu fana donna donc ne fana nana a jateminɛ an ka classe n'an ye fila ta ka fila di yanfɛ mɔgɔw ma an bɛ fila di kɛnɛma mɔgɔw ma c'est comme kɛnɛma mɔgɔw ka fila an ka fila an bɛ turu munumunu ten fo ka pari ban an nana ka na kɛ nin wagati labanni na o ye parce que kofɔli la a ko ko kun gɛlɛyara dɔw bɛ yen nɔ olu ye mɔgɔ kura ye n'u ye pari ta i t'u jogo dɔn pari tɛ sara dɔw fana bɛ yen nɔ olu yɛrɛ bɛ taga yɛrɛ pewu ka bɔ sugu la fo ka diɲɛ wuli n'u tɛ ɲɔgɔn ye u ye wari ta ka taa e de ye pariba ye e de b'a mɔgɔw ɲɛ tɛ mɔgɔ si la mɔgɔw ɲɛ bɛ e la e de bɛ mɔgɔw ka wari sara tuma dɔw la fana pari sara ko juguya fɛ pari bɛɛ b'an ka bolo fila de juru to mɔgɔw la e pariba e de b'o bɔ i pɔsi kɔnɔ ka di sugu paribaya ma nɔgɔ dɛ sugu paribaya ma nɔgɔ hali dɔɔni donc hali ni dɔ m'a sara sisan nɔ e de bɛ obligé k'a dafa mɔgɔ tɛ mɔgɔ si dɔn o b'e de dɔn e de ye pariba ye mais n'o tigi fɛnɛ ka cɛli sera a ma min sara o de bɛ bɔ a la wa ou bien e b'a tila k'a dafalen de don o tigi fɛnɛ na a caman bɛ kɛ ka sɔrɔ a tigi y'a cɛ a caman bɛ ka sɔrɔ a tigi y'a cɛ n'o tɛ ni mun m'a sara n'o ta cɛ dɔw sera a bɛ bɔ a la a ma mun sara o bɛ bɔ a ta la mais n'a sɔrɔ a tigi y'a sara o de bɛ na ni ko a fɛn ye ne coroni y'a la pariba bɛ coro de la parce que mɔgɔw mago tɛ o la mɔgɔw mago bɛ pariba de la u ka wari bɛ di pariba de ma mais ni mɔgɔ min y'o kɛ fɔlɔ la o filanan na e bɛ jumɛn ta sisan nɔ e bɛ précaution jumɛn ta sisan nɔ k'o tigi sɛgɛrɛ pari wɛrɛ la fɔlɔ la n'o ko k'a bɛ don ne ka pari la i tɛ don a la soit i bɛ kɛ bɛɛ la kɔ ye an b'o de disposition ta o tigi kama i tɛ don n ka pari la parce que i t'a sara soit i bɛ kɛ parce que an y'o ɲɔgɔn dɔ kɛ o pari banna ka sɔrɔ mɔgɔ 5 ɲɔgɔn u si ka pari tɛ ka sara tile 5 an b'u nɔfɛ ko ka wari di donc pari kura daminɛna u bɛɛ bɔra a la a mɔgɔ 5 bɛɛ bɔra a la mais an y'a mɛn fɛnɛ ni ko paribaw bɛ a kɛ i n'a fɔ sisan ni ne ko ne mago bɛ wari la donc ne b'a fɔ pariba ɲɛna e bɛ wari i bɛ jija nin sen ta ka bɛn ne ma o la ne bɛ nin wari hakɛ ne b'o bɔ n ka wari la k'a d'i ma e yɛrɛ hakilina ye min ye o kuma in na ne kɔni ma deli k'o kɛ mɔgɔ ye ne t'o ko ninnu dɔn a ko bɛɛ bɛ pari kɔnɔ dɛ i ye fɛn min fɔ tan o bɛ se ka kɛ a bɛ yen mais o t'an ka sugu pari kɔnɔ an bɛɛ ɲɛ wagalen don ɲɔgɔn na o tɛ yen o t'aw fɛ yen o t'anw fɛ yen dɛ anw bɛɛ ɲɛ wagalen don ɲɔgɔn na sugu in na yen k'a fɔ ko n bɛ nin arranger i bɛ pari di yan n bɛ wari hakɛya dɔ d'i ma k'u tɛ u mana pari yɛrɛ i bɛ pari dalajɛ ka d'u ma nin sen na an ka pari wari bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn 7,600 mais hali dɔrɔmɛ 20 u t'a ta ka d'i ma hali dɔw tɛ se k'a fɔ k'i ni ce k'ala k'a sarali tɔ nɔgɔya bon n fana b'a fɔ ala k'i ka wari k'i nafalan ye parce que i yalala de don pari ye mara de i b'a mara mɔgɔw bolo n'i mago jɔra la a b'a d'i ma mais e yɛrɛ bolo nafa jumɛn bɛ pari la bon sugu la nafa min b'a la an b'a kɛ walasa an bɛ se ka jagokun sɔrɔ parce que par exemple sa ni pari tɛ yen i bɛ obligé ka taa kɛsu ni ninnu ta o jurujugu i b'o sara i bɛ taa mɔgɔw nɔfɛ wari di yan a tɛ dɔw i b'i kɔnɔna kuma fɔ bɛɛ ye a tigi tɛna di foyi bon ni i ka kɔrɔbɔkɔrɔbɔni kɛ ka i ka pari sara a kɛra 100 a kɛra 200 ye n'i y'o cɛ i b'o k'i ka jagokun ye o de ye pari nafa dɔ ye a bɛ se k'a kɛ i bɛ mara kɛ quoi mais dɔw fana n'i ye kɛsu san k'a sigi tile 3 tile 4 i b'a ci a ma nɔgɔn bɛɛ tɛ se wari mara la o tɛ kɛ f'i k'a sara i b'a sara i ka wari bɛ d'i ma o de ye pari nafa ye ne y'a faamu aw ta yɛrɛ baselen don jago de kan a b'a dabɔ aw ka jagokun de kama anw ta baselen b'o de kan jagokun an bɛ se ka jagokun sɔrɔ cogo min sɔrɔ ala cogo min na ka baara kɛ mais minnu b'a cɛ ka kɛ
yɛrɛ yira ye ale ni kɔɲɔ kɛ ni fɛngɛ ninnu ye est-ce que pari dabɔra kama ayi pari ma dabɔ kama parce que caman b'a dabɔ u b'a kɛ pari fini a caman a ka ca ala fɛ yɛrɛ dɔw tɛ se k'a sara yɛrɛ u b'a cɛ dɔrɔn u bɛ taga don finiw ni fɛngɛ yanga yɛrɛ yira ni fɛngɛ ninnu na wa e yɛrɛ bolo mɔgɔ kan ka pari ta don pari la kun dɔ de kama wa ou bien ka don pari la kun de kama soit i b'a kɛ jagokun ye ou bien i b'a kɛ ka ko ɲɛnaba dɔ k'i ka so kɔnɔ i mago bɛ fɛn dɔ la sa i bɛ t'o san k'o bila i ka so kɔnɔ pari nafa y'o de mais ka pari ta ka taa kɛ jago kɔɲɔ ni kobakɛ ninnu ye nafa foyi t'o la parce que e bɛ k'a cɛ i bɛ k'i wari dalajɛ k'a cɛ i m'a kɛ ka foyi dilan ka taa kɛ kɔɲɔ ye kɔɲɔ in dun ye tile kelen de ye ne kɔni bolo nafa t'o la nafa t'o la ok hakilina jumɛn b'e bolo sisan nɔ k'a lase olu ma ni weleweledakan jumɛn b'e bolo bon hakilina min bɛ ne bolo k'a lase minnu b'o kɛ ni minnu b'o kɛ u ka bɔ a sira kan parce que u tɛ ko kɛta ye pari kɔni pari i yɛrɛ kɔni b'a sara i ka mara de don mais n'i y'a kɛ ka fɛn dɔ kɛ i yɛrɛ ye o de y'a nafa ye ok mais ala k'a nafa la b'a pari bɛɛ la mais e yɛrɛ e bɛ pari joli la ou bien e ye pari kelen de ye sugula pari dɔrɔn e b'o de la wa ou bien pari wɛrɛw bɛ la ne bɛ sugula pari in dɔrɔn de la ani an ka balimatɔn kalo o kalo an b'o sara balimatɔn ne b'o de la mais pari caman ba donni e sigi nafa b'a la i n'a fɔ dɔw bɛ don tɛnɛni tarata alamisa juma samedi ni ne tun bɛ arabani na o mɛnna o y'a sɔrɔ sugu ma sigi depuis o sugu sigira ne tɛ foyi la sugu pari in dɔrɔn ani an ka balimatɔn parce que balimaya la n'i tora kɔfɛ mɔgɔ b'a fɔ i tɛ balimaya fɛ an bɛ don o la o sababuya la n tɛ n'a bɔr'o la ne tɛ foyi la n tɛ arabani na n tɛ ntɛnɛn na n tɛ tarata na n tɛ arabani na n tɛ alamisa na n tɛ juma na mais aw ka pari la aw tɛ kɛnɛ sigi o caman dun b'a fɔ ko pari fɛnɛ dabɔkun ye k'a kɛ sigida la walasa mɔgɔw kana fama ɲɔgɔn kan vu que mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn ye ni kunko tɛ donc ko pari bɛ na walasa n'aw ɲɛ famana ɲɔgɔn surtout ka balimatɔn ninnu n'aw ɲɛ famana ɲɔgɔn ma a bɛ se ka ɲɔgɔn kibaruya dɔn an bɛ kɛnɛ sigi an bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ dumuniw kɛ an bɛ tew min mais pari o ye sugu de ye wari de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka di mɔgɔ ma o la an tɛ kɛnɛ sigi sa an bɛ ni 11h sera ne bɛ wuli n bɛ wari minɛ mɔgɔw la n b'a fara ɲɔgɔn kan n'a dafara n b'a di mɔgɔ min b'a cɛ n b'a d'o ma o ye sugu ta de ye ale ni tɔn tɛ kelen ye tɔn ta ye an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ dumuniw dilan dumuniw kɛ ka wari fara ɲɔgɔn kan ka d'a tigi ma mais fɔlɔ o tun bɛ cogo min na ni sisan est-ce que o ye kelen caman bɔra la dɛ fɔlɔ ta kun ye an ka ɲɔgɔn ye ka baro kɛ ka fɛn kɛ mais est-ce que sisan ta b'o lahala kɔnɔ bilen sisan ta caman t'o lahala kɔnɔ dɛ parce que a caman ta bɛ orange money bɔko kelen na caman ta ye orange money yɛrɛ ne yɛrɛ kun n'o de fɔ caman ta y'o ye dɛ caman ta y'o ye mais an kɔni ka kɛnɛ bɛ sigi kalo o kalo an b'an ka kɛnɛ sigi balimaya ta ye ok o diyara n ye welewele an ka émission yɛrɛ ɲini ka se a kuncɛma yɔrɔ ma weleweledakan jumɛn b'e bolo k'a lase bɛɛ lajɛlen ma weleweledakan kɔnɔna na ka da bɛɛ lajɛlen ka tɔnko kɔnɔna na tɔn dabɔra an ka wari fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔ kelen lanisɔndiya ka ɲɔgɔn ye fana ka échangew kɛ an bɛ fama ɲɔgɔn ma an bɛ ɲɔgɔn ye mais a sarabaliya in fana mun t'a sara fana o fana t'a ɲuman ye parce que tɔn sarabaliya a bɛ tɔn tiɲɛ pari sarabaliya a bɛ pari tiɲɛ n'i ye pari sara dɔrɔn i ye pari de ɲuman ye n'i ye pari ko fɔ dɔrɔn a bɛ d'i ma mais n'i tɛ pari sara dɔrɔn mɔgɔw bɛ ɲugu i ka pari la don yɛrɛ la a ka gɛlɛn ok o diyara n ye o tuma mali kunnafoni lajɛbagaw ni ne bɛ dansigi an ka bi émission na hakilina na aw ye caman faamuya a la aw minnu bɛ yen nɔ k'aw bɛ don mɔgɔw ka tɔn na aw tɛ tɔn sara aw jija aw ka tɔn sara walasa aw mana cɛ k'aw t'a sara kɔfɛ n'aw y'a kɛ ten ni bɛɛ fana y'a kɛ ten tɔ mais a ka ca kulubalilakaw de ka kunna kulubalilakaw de ka teli olu ma nɔgɔn dɛ a ka ca kulubaliw de fan fɛ ok donc ni ne bɛ dansigi an ka bi émission na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw minnu y'aw sigi k'an ka bi émission lajɛ an b'a fɔ a ye n'aw kan bɛ jamukan wɛrɛ n'Ala ma basi k'an na